o de ta parce que anana yiran la comme quoi les somo ko sale ko ale mo be furu de la na taw de kan ni furu donna kam ngame marché au kan ka donc maintenant ni somo ko bolo na de se ko ni ibnu na somo wore sirne la bi bengan to yere che ne be na folo ko et toi une soma on so ça va ala ti yon fo oh mon be ni ma ko de bila e mo ben la awo che mais il faut diga ti nous fo juna ah mo ko décider le jibe bo wakati na wake mo ben la mon be et toi e ma na songo diu ante to obliga ni ki wele na songo ko de la nation la ebna nation réclamer la men la biria hein ça o ko kura ga kulare mais mumé et toi ay wartane mu wallahi war fuite mulu ni ya fo ko be ya mais até mulu diu ma be mulu ma di mage mais na te mulu fene e de chey wa wal mani de chey ambe ñogon furu ñogoni ambe ka ñogon de meri ni ya e ko bide ne bina na son réclamer la segi eta boka koro ne de babo a sere fene ka bol damni ko warde te mulu ne fene ti barala ne bina son bo chugudi sénégalanti ya ali sénégala bi ne ka dukono ya ani sénégalan mi o ke daga la ko dura ko dundura bana e poiti sabali musote marata ne ne muso mara chogo do etuguni katambon fani mbaw ka kanani ko na son table nye den soro ami balo chogodi che o law mais na sani worte ne fene bulu o ma mere ke wordi wa ha mere ke woria e ko worde tembulu dron che fini ga sabal sa dem senu me kolla nu nana be munedu et puis kera baray mais e ma famu alsa wallahi donc ne be yere ga sigidi la ya iti yere ga sigila re o la tela sigi kunyu droni ne ri ga wor bo jema dongo do ha sumu ko tila e be munu so e be sigo sa ne ga gama chugudi ne mi bolo aw ke daga la go dundron war de tembolo bi abana che fini ga sabal sa ne somo ko de no to u baray kani balo e bara o te kuma be o wakati be manga mo madi rado ta na so ni kana ne ga to le ka dinga dim sonuma o te boye ko la kana ko dumintia o ga to kongo la ga to ga ta voisin fei ko kongo bolla lu ga e ala ni den ko be na ko o yala yala la ndara dungudu asira ka dabla d'accord on nous demande il se ka fere mi soro la ibo nyino la i ka faran la i ka netu war tembulu bi a tembulu sini bonne bi barake ika ebe munge mi ta barake ta barake ni min borula ni ne to dugan flash la nte barake na songo ti dia o tala mi war bomi angata Hey John, oui? Tu sais, ma soeur est accouchée. J'ai vraiment besoin de bonnes couches. Je sais pas où on en trouve en fait. Ni ala sonama ante to kon la ibi se ka ta bonne kuna ne teta oroshi ite ta ka bon kuna ne tiga mulu bala la ikulo bala tout c'est trou o to la ne ma na songo di ame balo to wodi awa bolo chugo don so me ko la lu ba dumni ga chugo di u be dumuni ke chugo e ba donga temene ka bob na songo ni ga dama bon tadi e ko chugo di madame mumbe no inni ka ko duna chugo na iba don wi ikulo bala bob te na songo e idati ko bon na bob te so ne ga baraka mais ta kumere fe non, c'est pas normal. Ne ma baki te barake hey kana na galon dana mo nyana ma baki te barake ni o di fly ri law ne ku ma furu fle bara fle il ka choix de keke a fla bere te nyane fi o kibaru no de fio ne ta choix na ibo don wi iri ni me concurrence la iba don semi mo ibo don ne yi tare parce so mo bolo bu ko soro mais ni so mo de seri goro sira fle ibamba ta ni tawre kama wow ah gigolo. Donc Bob, t'es devenu un costaud, t'es costaud comme ça et puis t'es un gigolo. Dans le nation de la dame. Bon, kana nan doga gerana. Yi gerana de doga gerana, ikulo bala. Yi gerana ndo. Bala. Nda bulo bala di bulo da. Mune gera. Mini mo empole. Gerani fa de betu ko gerana. Me mune gera.
cɛ a bɛ kɛ ne ni cɛ sa ne bɛ ngolo bila Lawu kibaru. ni bɛ min da ne ka gɛrɛ na aw bɛɛ t'a dɔn a kana na n tɔɔrɔ sa ala kama sa bɔ ne la sa non Non mais Bob. Frapper la femme est interdit. Muso man ka bɔgɔ diɲɛ kɔnɔ. i ka tubabu sariya ninnu o f'i yɛrɛ ka n'olu fɔ ne ye i tulo b'a la Aïcha n tɛ manamanakan na quoi i tulo bɛ n ka kuma la n tɛ kulala bi dɛ d'accord Bob ne ko ne bɛ sogo de la wa ou bien tiɲɛ de don madame bɔra ka mun fɔ e tɛ na sogo di so kɔnɔ furu bɛɛ n'a donkun de don John mɛ min f'i ye o ye ne tiɲɛ de fɔ aw ye bi dɛ ne bɛ nin ta wagati min na o y'a sɔrɔ ani dɔ de tun bɛ kɔnkɛnna sila ne nɔfɛ ne y'o tigi de labila o waritigi den de tun ye o ne y'o de ta parce que a nana yira ne la comme quoi ale somɔgɔw bɛ se ale kɔrɔ ale mago bɛ furu dilan ne y'a ta o de kan kan o ni furu donna kan min an bɛ marché o kan de kan donc maintenant ni somɔgɔw bolo na dɛsɛ kɔrɔ ko ni i bɛna nasɔngɔ de siri ne la bi bɛnkan t'o ye dɛ ne tɛ nasɔngɔ di n'a bɛ n bolo n b'a di mais n'a tɛ n bolo fɛnɛ diɲɛ tɛ jɔ ne la. Bob, tu crois que tu as raison avec ça? Et de nasɔngɔ di cogo di? A ma daminɛ o de kan a daminɛra o de kan cɛ ala kama i bɔ ne la sa. ne ko est ce que i bɛ ka kuma min fɔ i b'a kalama e tɛ nasɔngɔ di e ka cɛya nafa ye mun ye sa e ye cɛ ye cɛya kɔrɔ ye mun fɔlɔ cɛya kɔrɔ ye mun fɔlɔ. John e de bɛna ne ɲininka cɛya la bi yan. ne b'a f'i ye dɛ parce que i t'a dɔn. non wala hali ne ka fisa ni e ye ne bɛ cɛ gɛnna ne ka fisa ni e ye. e ka fisa ni ne ye. ne ka fisa ni e ye. mais ni sɔnna k'an kun don dɔ kɔrɔ o. e sɔnna k'i kun don dɔ kɔrɔ. awɔ mais hali muso man ka kalifa e la e cɛ wɛrɛ to e tɛ se ka nasɔngɔ di cɛya de bɛ daminɛ ni mun ye fɔlɔ nasɔngɔ tɛ i ka s'i ka denbaya kɔrɔ i ka s'i ka denbaya kɔrɔ o de tɛ cɛya fɔlɔ ye e tɛ se ka hali nasɔngɔ di fɔlɔ. Et le pire est qu'il ne veut pas qu'elle travaille. Tu veux qu'elle sorte nasɔngɔ où? Encore, elle te sera barakɛ. ka baara kɛ. Ah ok. baarakɛla muso ka bɛɛ t'u jogo dɔn yan. i bɛ muso jɔn dɔn k'a bɛ baara la yan k'i ma tɔgɔ jugu dɔ mɛn a kun kan walima k'i m'a mɛn k'a bɛ ko dɔ la o tuma ne de bɛ ɲɛ ci kan tugu n muso ka taa don o la. ni ne y'a faamuya ni ne y'a faamuya. ne tɛ jɛn n'o ye diɲɛ kɔnɔ. ni ne y'a faamuya a t'i baara la i tɛ fɛ a ka baara kɛ. a tɛ foyi kɛ. a jɔlen don nasɔngɔ ye jɔn de bɛ nasɔngɔ d'a ma. n'o de f'i ye o de kɛra bɛnkan ye an ka furu bɛnkan kɛra o de ye. jɔn de b'a di. a somɔgɔw de b'a d'a ma ye. a somɔgɔw de b'a di. olu de b'a di. jɔn y'a fɛ ko don o don k'a bɛ taa somɔgɔw fɛ yen nɔ ko di dɔ t'a bolo kɛnɛma n'o bɛ ka e entretenir i cɛbakɔrɔtɔ k'i to i ka furu kɔnɔ. n'a y'o kɛ aw k'a yɛrɛ la n'a y'o kɛ dɔrɔn aw ka et puis kana kuma in bɔ a san sigi n'i kuma taa n'olu sira ninnu ye dɔrɔn i bɛna problème de d'a ma quoi. non kana don domaine kɔnɔ n'i donna domaine kɔnɔ dɔrɔn n b'a furu sa. mais est ce que i b'a dɔn i bɛ k'a bila o de sira kan. Il pense qu'il a i bɛ k'a raison. bila o sira de kan n'i tɛ ko kalama i bɛ k'a bila o sira de kan i tɛ nasɔngɔ d'a ma a bɛ ka taa nasɔngɔ ɲini a yɛrɛ ye i t'a dɔn a bɛ ka bɔ yɔrɔ min na muso caman filɛ bi u bɛ taa jɛnɛya kɛ ka na u cɛw balo i fɛ u bɛ ka bɔ min de i tɛ hakili sɔrɔ dɔɔni n'i ka cɛbakɔrɔya bɛ dafa i b'i ka nasɔngɔ de bɔ n'i t'i ka nasɔngɔ bɔ n ka cɛ musow labila a ka taa so. Ayi ou bien a k'a to a ka taa baara la. A ka taa baara kɛ a ka ko dɔ k'a yɛrɛ ye. peu importe n'i dalen t'i muso la k'a ka na taa baara kɛ a to i k'i jija i ka nasɔngɔ kɔni bɔ. Voilà. cɛ ka ko ka gɛlɛn dɛ i ka s'i muso kɔrɔ i ka s'i ka denbaya kɔrɔ et puis i k'a ka dilan d'a ma. ayi John i jɔ tan i da sera yɔrɔ min ma a ma se ka tɛmɛ ka bɔ n kunkolo kɔnɔ lamɛn mais ni muso furulen ne ka ban ka nasɔngɔ d'u ma o ye sɔn ka taa juguya kɛ ka na o don dumuni na k'o don ne kɔnɔ. bi furu caman de bɛ yen nɔ i ta tɛ dɛ nin filɛ a bɛ ka nasɔngɔ bɔ ka na don o don a fana ba tigɛ ka d'a ma dɛ a bɛ ka taa ɲini yɔrɔ min na o la est ce que e b'a dɔn e bɛ ka mun fɔ e cɛbakɔrɔtɔ. Tu sais, Voilà, John, Bob Sol a 3 problèmes. Nasongo Bobalia et Mousso Bougola. Et il n'a pas raison et il se justifie. Non, Mousso Bougo Benao. Donc, Mousso Bougo qui Mougola, il est à faire. Mais c'est dessous là. C'est dessous là. C'est dessous là. Oui, eh, mais mon pied. Chabakoro, il était si qu'à y Mousso Nasson au bord. Autre maïs, je vous l'aurai. Et il y a le droit. Encore, il y a des enfants. Hein? Mais quand faut que Mousso soit dans du joueur, il faut pas se connaître maintenant son dame. Eh, mais mon pied. Nous sommes au doigt. Canada a glande maria, a glande ma chien qui me clévono. Wallahi. Ni nan son côté, a ben amala a fia, beta dori, comme il n'aura pas de badama. Abini balo. Allahu Akbar. Ah, Allahu Akbar. Ah. Ni de kokalama. Adablade. Bob. Nous sommes chaman fleur ou dalon fleur au tolukoro fena. Et fait coup de doigt. Parce que Chao Boru place là. Ni China forma qui est Chai Joy place là. Chati katene, Kulushibotere. Ikiji Yaga. Bob. Eh, sera sabalego. Aïssa na mesa don do kulo fene bita kalanso sa. I filɛ ka yɔrɔ minnu fɔ nin ye. Kuma de bɔlen filɛ ni kuma ye. I ka kuma ye sɔnji la.
parce que e hakili dara yɔrɔ min kan i ye yɔrɔ min fɔ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la ni n hakili tun ma nin yɔrɔnin ye quoi Voilà. k'a fɔ ko a k'i jɔ ni nasɔngɔ ye o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a don jugujuguya suguya dɔw Elle va te kɔnɔ rendre ne yɛrɛ tɛ confus. fɛn minnu fɛ et puis n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ a bɛ i n'a fɔ ne de kɛra sababu ye k'a kɛ jugujugu ye quoi bi muso bɛ kɛ jogojugu ye wɔɔrɔ saba de kan n'a tɛ k'a ka dilan sɔrɔ a ka furu kɔnɔ ni cɛ tɛ k'a ka ko bɛɛ d'a ma a ka dépense bɛɛ k'a ye financièrement. mais misala la sisan Moi, en tant que femme, je vais te donner des conseils, Bob. Tu veux que ton foyer soit régulier, ta femme te respecte. Tu as vu, à chaque fois, avec un grain, il va boire. Ni va faire ni beka dabla. Il va boire. parce que e mɔgɔ ɲɛnama. Il va boire déjà. Elle est en cas chef de grain. Il manque une muso boire. chef de grain la parce que e bɛ k'an bɛɛ kunna aussi. D'accord. O ye conseil kelen de ye. Conseil filanan, i ka to k'i muso ka nasɔngɔ bɔ parce que denw de b'i kɔ o. C'est irresponsable en fait. Donc il faut au kadabla. Mais troisième dimanche. Il faudrait que ça s'arrête en fait. Il a conscience ta. Walden do fene. Balmamuso do bi bolo. No kɛra balmamuso do la yɔrɔ o tɛ diya i ye. ya tɛ bɛn ma D'accord. I dɔgɔmuso minɛ k'o furu ka to k'o balo i yɛrɛ ɲɛna i bɛna ye n'a bɛ Non, bɛn e t'a ka nɔgɔn m'o balo i yɛrɛ ɲɛna e t'a ka nɔgɔn ne t'a ka nɔgɔn cogo ne b'i ta k'i da n kɔ wala ka boli fɔ fiɲɛ k'i faga yɔrɔ min ayi fiɲɛ tɛ n faga gabugurunin bɛ n kun sɔgɔ d'accord Kibaru. maintenant sisan misaliyala o ni mɔgɔ min ka jugujuguya sirila nasɔngɔbɔbaliya la sisan n'i nana i ka nasɔngɔbɔ kɛ n'i nana bila règle kan sisan i b'a bɔ don o don yɔrɔ Awɔ foyi tɛ bɔ a la a b'a ka jugujuguya bɛɛ to yen a b'a dabila parce que a b'i fɛ o malgré qu'il tɛ nasɔngɔ bɔ yɔrɔ a b'i kun toujours awɔ elle est toujours dans ton mariage. o de kama jɔn ye dakurunya damadɔ fɔ n y'o de fɔ an ye ne y'olu bɛɛ confirmer sa Voilà. ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ problème min fɛn fɛn na o Ni dan ye nasɔngɔ dɔrɔn de. nasɔngɔbɔko in de ye Donc ne n'i y'a yɛrɛ de tɛ sɔn k'a di n'i y'a daminɛ bilayi a bɛ bɔ a la. e tɛ sɔn k'a di Elle va devenir réglo. nasɔngɔ b'i bolo wa mais i tɛ sɔn k'a di de e ka nasɔngɔ min b'e bolo e bɛ taa mun de kɛ n'a ye e bɛ taa di jɔn ma cɛcɛya kow ka ca A b'i pari kɛ ɲɛ t'a fini da gɛlɛnw dɔrɔn. A b'i pari fini marisi Cɛya ko ka ca. bolo. o bɛɛ tɛ ɲɛɲini sa i yɛrɛ ye cɛ ye o mun y'a to ni ɲɔgɔnma y'a sɔrɔ e ma muso ta muso sɔrɔbaliya don wa kana ko dɔ ɲɔgɔn na joli b'i bolo kana ko dɔ ɲɔgɔn na i yen fɛ kana ko dɔ ɲɔgɔn na i yan fɛ I y'a faamu. ani dɔ in Ayi u o bɛɛ to bɛ yen sa an kana yen gindo bɛɛ bɔrɔntɔ an kana gindo bɛɛ bɔrɔntɔ. Donc e u b'a fɔ a sɔnna ka dan sira la dɛ i b'a daminɛ i bɛ nasɔngɔ bɔ non daminɛ non sisan. tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la I ka conseil di i ɲɔgɔnnaw ma. jɔn n'a ka mɔgɔlankolaya bɛɛ a ka dakurunya kelen dɔrɔn de siran hakili la n'o ye jugujuguya in sira ye mɔgɔlankolon bɔ i mɔgɔlankolon sini i m'a ye ne ka mɔgɔlankolon bɛɛ ne kun ka fisa ni e ta ye bon kana n dɔgɔya I jɔ a ka ɲɔgɔnnaw ladiya conseil di i ɲɔgɔnnaw ma. n'a ye n dɔgɔya dɔrɔn n bɛ dimi Ayi bon kana ni n dimina n bɛ n yɛrɛ yira a la bon Aïcha c'est moi le chef de grain i tulo b'a la ko Aïcha e tɛ sa ko Aïcha ko ne e fɛnɛ bɛ siran i ɲɛ dɛ ko Aïcha de don ne de ko don. Aïcha ne tɛ dɔwɛrɛ fɔ n ɲɔgɔnnaw ye dɔrɔn an ka bila an kunna an kana kɛ sababu ye ka hadamaden tiɲɛ bon ni mɔgɔ b'i bolo circonstance dɔ la ni i fanga tɛ se a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ mais ni se min b'i ye ka c'est à dire ka ko min kɛ i k'o kɛ walasa a kana kɛ sababu ye k'a don jugujuguya sira kan Exactement. parce que n'i kɛra sababu ye ka mɔgɔ don jugujuguya sira kan i y'a ka ɲɛnamaya de la nɔgɔ o C'est ça. bon est ce que nafa b'o la Nafa foyi t'o bon la. e yɛrɛ dun min filɛ nin ye i ye somɔgɔtigi de ye surtout ne yɛrɛ den bɛɛ ye muso C'est vrai. bon ni ala ko k'a bɛ juru sara bɔ ne denmusow la A ma nɔgɔn. a bɛ kɛ wagati la ka sɔrɔ se tɛ ne ye wagati min na n tɛ se ka foyi kɛ o b'a sɔrɔ n ka kɛwale kɔrɔw o de bɛ ka falen denw kɔ kan Tiɲɛ de don. donc ni miirila o bɛɛ la vraiment a ka kuma in sɔn sabali la et puis a ka kuma in a ye n hakili la kunun quoi I b'a dɔn i bɛ mun kɛ yan i ka taa i ka cadeau dɔ san a ye i ka taa yafa deli a fɛ an kɔni tɛ se o la wa i ka semaine cɛ ne tɛ se yafa delila muso fɛ ne kɔni b'a to non non a ko